Bamako kɔnɔna la bi walasa k'u jiko mako ɲɛ maa caman de bɛ olu u bɛ château sen u ka duw kɔnɔ wa a cakɛyɔrɔw olu kɔni ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ yala ni jikofɔlen nin yɛrɛ ji minnu don u sanuyalen don wa u sanuyalen tɛ wa maliden dɔw kɔni bolo fɛn min don a kan ka sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ Danbele an ka ale lamɛn bɛɛ bɛ ka château sen yɛrɛ ye walasa ka ji sɔrɔ nka n'i ye ji sɔrɔ cogo ninnu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sanuya kisɛ kelen a t'a la bawo sɛgɛsɛgɛli t'a la k'a fɔ ko u bɛ taa n'a ye sɛgɛsɛgɛ tigilamɔgɔw bɛ n'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn vraiment ji in sanuya don ani min ka kan maa si den kelen tɛ k'o kɛ bɛɛ kɔni bɛ k'a sen yɛrɛ walasa i ka se ka ji sɔrɔ dɔrɔn nka kɔlɔlɔ b'a la. O de y'a to jamana cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a tɔgɔ ko direction nationale de l'hydraulique olu kɔni kabiri avril kalo tɛmɛnen u ye kulu sigi sen kan ka baara kɛ baara min b'a to mun ye nin ji sɔrɔ sira ninnu ye olu ka se ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ. Seku Jara ale ye o cakɛyɔrɔ o ɲɛmɔgɔ ye an k'a lamɛn. A ɲini ka kalan dɔ kɛ kalan min b'a to Mali ji baarakɛ minɛnw n'o ye forage ye n'o ye château ye n'o ye minɛn o minɛn b'a to ji bɔ dugukolo jukɔrɔ ka ji boli dugukolo sanfɛ ka ji di maliyɛnw ma donc ka se ka gafe dilan gafe min bɛ o baara ninnu baara bɛɛ lakile parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ ni min wulila u bɛ taa forage kɛ a ka d'a ye cogo min na ni min wulila u bɛ château jɔ a ka d'a ye cogo min na ni min wulila u bɛ taa ji baara kɛ n'a hakilina ye donc an ko non a man ɲi ten a ka kan an ka gafe dɔ dilan min bɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ baara kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ taabolo min fɛ n'i ko i bɛ château jɔ a jɔcogo ye nin n'i ko i bɛ kɔlɔn sen a sencogo ye nin n'i ko i bɛ fɛn fɛn kɛ jiko lahalaw la ka se ka sira dilan ka gafe dilan bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛ ye min na. Walasa ka se ka nin baara in kɔni k'ale lawaleya alimaw ka baɲumankɛ kulu min bɛ yen n'o ye GIZ ye o ye dɛmɛ don direction nationale de l'hydraulique ma ka se ka nin baara in kɔni ka lawaleya kun jumɛn la olu y'u sen don nin baara in na Isa Sisoko n'ale kɔni ye programme tɔgɔ ko Mali saniya o ɲɛmaa ye GIZ la an ka ale lamɛn o kan. Bɛɛ bɛ a ɲini ka population dɛmɛ o de ye laɲini ye ka population dɛmɛ ka ji sɔrɔ mais jamana kɔnɔ a cɛ ka ɲi ni ji bɛ ɲini ka di mɔgɔw ma a ka kɛ hakɛ kɔnɔ hakɛ min bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛw matarafa bon o bɛ tali kɛ ji yɛrɛ qualité la a jɛya cogoya ani ji bɛ se jamana kɔnɔdenw ma cogo di ji hakɛ joli bɛ se jamana kɔnɔdenw ma bon o bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan u k'o ma o de kɛra labɛnna k'o kɛ sɛbɛn kɔnɔ n'u k'o ma ko les normes techniques. An b'a yira k'a fɔ u ka nin lajɛrɛba min kɔni bɛ senna Bamakɔ nin wagati in na ni gafe kofɔlen b'u bolo u na u hakilinata d'a kan walasa dɔnna nataw la nin gafe in ale ka se ka don ba la wa maa o maa n'i bɛ jiko kɔni baara la i ka se ka nin gafe in ta ka kɛ baarakɛla ye. Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.